la wala yɛrɛ ɲɛ bɛ ne la dɛ n bɛna nin kɛ n'a ye n'a la i ka sanogo minɛ ka di ne ma ni n ko fɛn o fɛn sanogo k'a fɔ ni n ko a ka si k'a jɔ a ka si k'a jɔ ni n ko a ka tilen k'a jɔ a ka tilen k'a jɔ wa dudenw bɛɛ lajɛlen ni denw bɛɛ lajɛlen ka don ni dungoda fɛ ka bɔ ni dungoda fɛ ala sanogo kana muso wɛrɛ furu dɛ sanogo kana muso wɛrɛ furu a ɲɛ kana bɔ muso wɛrɛ fɛ abada a ka muso bɛɛ lajɛlen jate i n'a fɔ ko cɛ ala e k'o kɛ i ka ala yɛrɛ bonya kama wa fifi yɛrɛ wa ayi o ka kɛ ye ko fila ye dugu in kɔnɔ yan nɔ bɛɛ k'a ye e ko k'i ka ala yɛrɛ bonya kama e se cɛ ma bonya fila ye a ɲɛ naani tɛnɛ tɛnɛ e ni anw dɔrɔn de bɛ du in kɔnɔ yan nɔ n'a sɔrɔ e tɛ ka nin kɛ dumuni na bɛnkɛ kama i bɛ ka k'a la i denw kama walima ne yɛrɛ kama ne don ne ye mun de k'i la ne ye k'a k'a la ka ban wa ne bɛ se ka n ban k'e ka dumuni kɛ i denw dun olu kɔni min ye k'a k'a la wa olu bɛ se ka nin dumuni fana kɛ a bɛ fɛ ka nin kɛwale ne ma ko yɛrɛ sɛgɛn ka wɔsi ka sɔrɔ i ma boli kɛ n'i b'a fɛ ka fini ɲuman don i bɛ taga atelier la tailleur b'i mesure ta k'i ka fini kala k'a bɛn i ma wa n'i b'a fɛ ka dumuni duman fana kɛ f'i ka wari caman de bɔ walasa ka dumuni duman kɛ denba i kana kɛ gɛrɛ i yɛrɛ ma k'i furu fara n'i y'a mɛn i k'i sigi i kunsigi suma la o y'a sɔrɔ i y'i kunsigi labɛn hali ni ne bɛ kɛlɛ la n'i nana ne sɔrɔ aw ka du kɔnɔ a ka kan i ka ne fo wa kɛlɛ yɛrɛ t'i ni ne cɛ dɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan e ye ne ka den lamɔli nin wa en plus de ça i kɔrɔmuso cɛ de ye nin donc tu me dois du respect. Lozi ne t'a ɲini e adamaden sugu ka kɛ ne ka mɔgɔ ye kuma tɛ mɔgɔ min na ne kɔrɔmuso fo mɔgɔ ko de bɛ mɔgɔ sɛgɛn sinon e tɛ se ka n'i sigi an fɛ k'i bɛ manamanakan fɔ maa min bɛ nɔ don maa min t'e dɔn o de kama a bɛ cucu la e nɔfɛ sinon e ɲɔgɔnna gulɔmina zuwɛmina vagabond mɔgɔ b'a ci bila ka kɛ yala e nɔfɛ a han ni ne ma miiri ko ne b'aw ka du kɔnɔ Umar kuma minnu bɔra i da sisan ne b'i bɛlɛ ci foyi tɛ bɔ a la i bɛ ka fɔ moi o k'an ko ye tu te prends pour qui o k'an ko ye imbécile e yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye bilaye ni maa min kama tɛ ni maa min kama tɛ e ɲɔgɔnna ta foyi tɛ ne fɛ toi tu te prends pour qui n'a jɛ i b'a fɛ yen mun kɛra a bɛɛ t'i dɔgɔnin de ya a bɛna ne sigilen sɔrɔ aw ka du kɔnɔ k'a bɛ manamanakan fɔ de Umar mun kɛra a tɛna du in kɔnɔ yan kun kelen bɛ jumɛn de kama Lozi bɛna du in kɔnɔ yan e de kama Umar ne ye n kangari ma da i ka sabali i sen bɔ ne ka kow la ni min sen bɔ ne ka ko la Umar i hakili tɛ min na a bɛ bɔ a la i tulo b'a la diɲɛ jɔn jɔn n'i ko k'i ɲɛ tɛ da Lozi la i bɛ tagama ne su de kan balimaya t'o la dɛ hali e yɛrɛ n'i ma kɛ Lozi fɛ n tɛ k'i fɛ fo ka diɲɛ wuli kɛlɛ o kɛlɛ b'i ni ne cɛ Lozi ko kɛlɛ de don n'i ma kɛ nin fɛ n tɛ k'i fɛ donc n bɛ min f'i ɲɛna sabali sabali Umar i ka fara ne la i ka n to n danbe la i ye mɔgɔ tɔɔrɔ wa Mam, n ye nin faamuya ne de ye jɔ e ni saya cɛ don min na kolonkalantigi nana ko f'a k'i faga
Nga bi e de filɛ ka ne labila cɛ kama ni tɛ foyi ye balimaya la ka d'a kan i b'a ɲini k'i balimamu sutura i bɛ taa sɔrɔ o de pereselen don i ka saya la ala ka bɛɛ sara ne Mami. Nse, adira ko. Somago. Basi. Basi. Sigara be. Wal basi tila. An cɛ dun? A ka kɛnɛ. I yɛrɛ dun? Tɔɔrɔ se. A kɛra fama yɛrɛ. Walayi dɔɔni. Ami. I b'a dɔn sigiɲɔgɔnya ani teriya mɔgɔw bɛ nin fɛn fila da ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ u tɛ kelen i b'a dɔn mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ se ka teriya kɛ yɔrɔ jan a b'a fɔ kow bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ telefɔni na nka sigiɲɔgɔnya dun a bɛ ŋuna ni ɲɔgɔn ye de aw ka ko a bɛɛ de ye kelen hɛrɛ ni hɛrɛ tana na ko a bɛɛ de ye kelen i b'a dɔn Ami ala kana cɛ jɛya ni saya kɛra ni teriya de don i bɛ se k'a tigi wele telefɔni na ka fɛn caman fɔ a tigi ye nka i b'a dɔn ni sigiɲɔgɔnya don a wajibiyalen de b'i kan i kana a janaja kɛnɛ kan Ami ne ye ne selimaya bi n nana yafa ɲini ne la i b'a dɔn kɛlɛ bɛ kɛ sigiɲɔgɔnya la o nka a tɛ ban o de ka jugu Ami ne b'a ɲini fɛ i k'a kɛ i wolodenw kama i ka yafa n ma adira ko. Ala ka yafa n bɛɛ ma. Ne yafari ma mɛnna. I ma fosi kɛ ne na. I yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na. Sigiɲɔgɔnya la ko bɛɛ b'a kɔnɔ. Fɔ ɲɔgɔnko bɛ n'a kɔnɔ. Fɛn bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ. Nka a tɛ ban o ye tafiya ye. Ne yafari ma. Ala ka yafa n bɛɛ ma. ne yɛrɛ bɛ taa n ka daga filɛ K'an bɛn o la kɔfɛ. K'an ko fo. N diyara n ye dɛ. I bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ɲɛna. San'an ka mariage cɛ a ka di ne ye i ka baara dɔ de ɲini ne ma min bɛ se k'an waso ni baara min ye sabula e ni ne ka mariage mana kɛ sisan n'an taara mairie la maire bɛ n'an ɲininka ko n cɛ bɛ baara jumɛn kɛ ne bɛna se ka mun kuma kelen de fɔ maire ɲɛna ko ne cɛ bɛ nin baara in kɛ Lozi, i tulo dayɛlɛ kosɛbɛ k'an lamɛn a ka di ne ye sanni mariage don in cɛ i ka taa baara ɲini i k'a kɛ ne ka bonya b'o de la n ka karama b'o de la ne ka nisɔndiya b'o de la e yɛrɛ ka wasa b'o de la a man di ne k'i ye nin cogoya in na n kɛr'i fɛ tan mais a man di n ye a ka laban tan n ye n bɛ nin bɛɛ f'i ye n bɛ ka f'i ɲɛna kanu de kama n ye n ka kuma lamɛn a bɛ diya n ye kojugu n'a ka di n ye n bɛ se k'i to yen mais n t'o kɛ n bɛ ko sugu bɛɛ kɛ n bɛ se k'i kɛ mɔgɔ ɲuman ye cogo min o de ye ne ka laɲini ye Mam, n'i kɛra mɔgɔ fɛ i bɛ kan n'a jogo kolonw de fɛ ka fali di mɔgɔ ma ka tila k'a kunkolo minɛ nafa foyi t'o la Mam, ne Lozi ye ne Lozi de nin ne jogo de wa nin ne taabolo de
Ni be kene fe ni kaneka. Wa iga ni kuma yere aba irane la biga fo. Iga kanu fo idala ka nyeshinema siga bala. Sabula ne keri fe ini jogo kolon. Ni manyini gi falen kile. Ni be ne fe, ni be kene fe, ni be chugo mun, ni be ko fe. Sabula ne ta fe ka ke mo wore, ne ba fe ka ke nyere. Lozi! Eh Lozi! Mama, mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ jɛ fɛn caman na fo fɛn dama dɛ. Aw bɛ se ka jɛ samara la, aw bɛ jɛ so la, aw bɛ jɛ hali fini na, wa hali bolimafɛn caman i ni buna hadamadenw bɛ se ka jɛ olu la. Nka ni mɔgɔ tɛ se ka jɛ fɛn min na i b'o dɔn, o de ye bana ye. Alo yɛrɛ la i ni mɔgɔ bɛ se ka jɛ o la ni mangɛrɛ mɔgɔ min bɛ gɛrɛ la ka nɔgɔya da k'i ye k'i bɛrɛbɛrɛ ka occuper i la ka ɲɛ n'i kɛnɛyara i b'o tigi de filɛ i ka mɔgɔw ye. Mama, mun na e tɛ k'a ɲini ka Fifi gɛrɛ la ka d'a kan ko falatɔ don ko yatimɛ don. Mama sɔnni don dɔ ka se an k'a fɔ ko ni n kun y'a dɔn. Mama, buna hadamaden fɛn fɛn bɛ kɛ fɛn min ye sini maa si t'a dɔn ni Ala kelen tɛ. Asi a yɛrɛ bɛna wajulu kɛnɛ sigi ne kunna bita kɔfɛ bita ɲɛfɛ i ka dangadenya waleyaw n'i m'a kun bɔ ne kan bi ɲamaden kan i y'a mɛn yan a ka dan ne ma dɛ a ka dan ne ma bi a ka dan ne ma sini i bɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔbɔrɔ kan dɛ n tɛ dangadenya la i tulo bɛ n ka kuma la o tuma ne ye dama jugu de ye ya ne ka jugu Fifi ma de ya ne ka ɲini ka Fifi dɔn ko Fifi ye falatɔ ye an bɛɛ bɛ sa o bɛɛ de bɛ sa ne de ko Fifi fana ba ka sa ne de y'o fɔ a kun tɛ k'a fana ba kana sa n'i ye n tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ tuguni n'i ye n tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ tuguni walahi i bɛ nimisa wuli ka wale ninnu na wuli ka bɔ yan wuli a teliya ne tɛ ka foyi n'i fa tɛ walahi sijuguden mɔgɔlankolon dangaden ne y'a min mun kala la sa ni ma hɛrɛ ye ɲɛna tile fila ni si la Seydou, Lozi, galon kelen kɔfɛ tiɲɛ tɔ bɛɛ bɛ kɛ sigana ye. Ne dara e la ka téléphone d'i ma i ka téléphone ninnu garder a jara tu ka image minnu tun b'a kɔnɔ ne tun kan ka 3 millions de sɔrɔ affaire in na nka i ka natabadenya ani i ka kalabanciya i nana fɔ ne ɲɛna ko téléphone suɲɛna wa ne yɛrɛ tun dar'i la nka n ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ téléphone ma suɲɛ. Seydou ye téléphone feere di n'i tɛ fɛ k'i kɛ su ye tilegan in na a fɔ ɲɛna i ye téléphone feere mɔgɔ min ma i tɛ kuma de ya. Seydou, ne y'a f'i ye ko kalon b'a dun ɲa ma taa dugusajɛ ɲa Lozi kuma sugu bɛɛ lajɛlen f'i ye. Lozi, cɛ na ne ye téléphone feere ne y'a feere 15h20 de ma wa n y'a feere 400 de. Seydou 400
Kani ka million ko affaire cɛ 4 nɔfɛ Seydou. Lozi, n'a ma ye téléphone feerebaga fɔ ka ban. Donc an ka kɛ solution bɛɛ la sisan k'o tigi layɛ. N'a ye ɲɔgɔn ye. I bɔnɛ la. Aw bɛɛ taa mɔgɔ sugu kelenw ya. Asi awo dangadi ebe fara su kuma mama ka soma dena ka tuwa doya ha e gara sababu ali pati ka sokona ya nyela ble ka sababu ke e ga malankolo ya ite jonga kele fiena dangadi tike fo ni dangadi te ibe fe ni jien ko nano ni mama so dugo ni itike fe awo ali tika fara de biri masa dala ni masa redu tika doga man kele ngana manga tama suran tere na hadi ka dala ay 5 kilo ama 5 kilo fo ite jigi ko ka faga e suran tere di kafiri makafiri mo fa o e musadi ni ko ni pobi ibi sika fɛn fɛ kɛnɛ na iso wo kɛnɛ na ka di ben fa na balma ya kɔnɔna na ni ci kini fi n fili woro danga di e ko lan ko ni kafiri Une femme à ça. Yemi. Mon fille a toto lindo. Yetugo dima. Beniga yetugo. Wa beniga famille tugo. Kana songa mugo kele. Wale yala. Komu te kele kumbo. Odo ye jume. Kana mugo kele. Kama tiga andize kele. Wali ma diwi. Wali ma kongo. Nishite kele kumbo. Nebne nyini. No shite kele kumbo. Jume rebe kele kumbo. Yemi. Kuma dono bafo. Usani ga kele nyini. Ibi jala gidi famia banyari. Wa kele kunte do were. Kele kunni famia banyari. Yemi. Kana songa mawa kinantake. Mun kadi okay. Ni go bi mawa kinantake. Ibi ke mo sawi. O we jina raso. Imi chega la dilikanga. Abene era kono kete kumaere. Mogobe jo mene nina. Mena do liga kulushikono. Ibaro ko fendu. Yemi. Nebe mogowe yelela. Wati be iba fosu. Na ibi ala de deni. So ka seki ifuru. Fe munini sabi ni labi. Ne nyebe ninga chela. Ni desele nu ka fana. Odi nini sabi ni labi. Nene amidwe. Fone dusugu me pampa. Ngane tika seka fo amidu nyana. Umbafe fasanjarabi. Nebi ala de deni. Nite kashukungu. Nite kashukungu. Ala ngambe tanu. Fifi! Eh, Fifi! Ouais. Fifi, ni ye wulu la don ka fɛn bɛɛ k'a ye n'a fara a bɛ bila mɔgɔ fɔlɔ min na o ye e min y'a ladon ye. Fifi e taara ne sɔrɔ Gabuja i ye kumana dɛ. Fifi e kumana yɛrɛ fo ka taa fɔ k'i kumana. I ye siniŋakan camanba de fɔ ne ɲɛna nka ne b'a dɔn wagati y'a sɔrɔ i ka dangadenya kun wulilen don i fɛ. Fifi, siniŋan filɛ nin ye a tɛ bɔ hadamaden kɔnɔ dɛ. Fɛn bɛɛ bɔ ka di buna hadamaden kɔnɔ fo siniŋan. Sabula hali n'i ye miliyɔn di mɔgɔ ma
ka sanu so jɔ ka da tigilamɔgɔ ma k'a bila a kɔnɔ sini ka min n'i y'a fɔ n'o ye kumakan kolon ye dɛ a bɛ to a hakili la wa a kɛ bɛ k'i a bɛ jigin a kɔnɔ Fifi e ko ne ma sinikan in kɔnɔna na ko muso k'i kana kɛ n gɛrɛ ye k'i yɛrɛ furu fara Fifi o kuma tɛ e ka kuma dɔn ye o e t'o fɔbaga ye ne ye o ye ɲɛmɔgɔdenya kan de ye da kɔnɔ e ko fana Fifi ko n'i b'a fɛ ka fini ɲuman don k'i bɛ taa atelier so de la tailleur b'i mesure ta ka fini kala k'a bɛrɛ bɛn i ma Fifi ne k'o dɔn k'a bɛ ba m'e ba ye Fifi e ko tuguni ko muso k'a sigi a kunsigi suma na Fifi e t'o fɔbaga ye ne ye o kabɛ ma wolo kuma bɛ diɲɛ in kɔnɔ wa ne tɛ den ma jugu ye Fifi nka n'i ye e ɲininka e b'a fɔ k'e juguya de bɛ ne kɔnɔ walima ne b'a la ka den ma juguya ta kɛ e sɛgɛrɛ ne tɛ k'i kɛlɛ Fifi k'i juguya kisɛ kelen tɛ ne Ami kɔnɔ nka jogo kisɛ jugu min bɛ e la dɛ jogo jugu min bɛ e Fifi la n'o dogo bɛ e dusukun na ne bɛ ka k'o de kɛlɛ bari ne m'o kɛlɛ hey kana taa dɛ tɛmɛ ka na yan i jɔ i ka ne ka kuma lamɛn ne ma tila i tɛ bouger i tulo bɛ ne ka kuma la nin ye dɔgɔyama de kana tigɛ ne la dɛ Fifi n bɛna fɛn dɔ f'i ye k'o faamuya i tulo dayɛlɛ kosɛbɛ i ka ne Ami ka kuma lamɛn bi parce que a ka ca Ala fɛ a bɛ se ka kɛ n tɛna segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan n t'a dɔn Fifi i ma Sanogo bɔlen sɔgɔmada in na yɔrɔ Sanogo de ye dutigi ye i ma Sanogo bɔlen sɔgɔmada in na wa e Fifi tɛ yan maa min bɛ da Sanogo ka du in kɔnɔ yan dɛ o ye e Fifi de ye i bɛ tugu a kɔ a taara cogo min na i bɛ tugu a kɔ ten ni Ala sɔnna a ma i b'a ta ni Ami ka dabada de ma e ye dangaden ye a bɛ ɲɛnabɔ ko ne ye mɔgɔ sugu jumɛn ye n'i bɛ ne ka kuma de lamɛn i t'i kɔ dɔn dɛ ka sɔrɔ ne ma tila n ka kuma la dɛ n bɛ ka kuma min fɔ fana n b'a fɛ ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ a la e ka ne jaabi e Fifi ne jaabi ka bɔ e da kɔnɔ k'a fɔ n bɛ fɛ ka jaabi dɛmɛ n tuloden na a tɛ yɛlɛ joona Fifi nin tɛ ɲɛba nin n bɛ fɛ ka ne jaabi de i nɛn tun i da kɔnɔ de e nɛn t'i da kɔnɔ Fifi ne ma tɛ ka ne jaabi a Fifi a tɛ ka n jaabi ko bɛ se sinikankan na ka ban c'est que ne jaabi dabara o bɛ kun ka ban maa min ye sinikankan f'i ye a tigi ma tɔ to ye diɲɛ kɔnɔ bilen o tuma ne n jaabi joona hey ni mɔgɔ y'i bonya ni ko i tɛ bonya fɛ fɔ dɔgɔyama a b'i dɔgɔya fɔ k'i bɔ miseli wo fɛ a b'o togo kelen na ni maaba y'i bonya a y'a sugu de yir'i la i man ka jama n'a ye wa i man ka kafa n'a ye bari sabula a y'a yir'i la k'a fɔ k'ale bɛ bonya de dɔn wa ale ka bon ni maa ni yɛrɛ y'i dɔgɔya a man k'i tɔɔrɔ wa a man ka digi i la bari sabula ale tɛ bonya dɔn Fifi Fifi tɛnɛ Ala ka hakilina ɲuman d'i ma kam ne de ma a ɲɛna nin y'a damɛbali daminɛ de Fatim, Assim, ça va? Koweri, baasi tɛ yen o. baasi foyi tɛ yen. Kana jigin na ko i ma ne ka kɔnɔ. Ayi, ma mɛn k'i kɔnɔ. Wala ni wagati laban ninnu na dɛ, yɔrɔla taga bɛɛ de bɛ bɔlen ninnu. Mun yɛrɛ dun ka se. Bunahadamaden, i ko t'an ka fisa n'i kotigi ye dɛ. O ye tiɲɛ. Voilà i m'a ye o de kama ne tɛ ka sɔn ka bɔli ninnu kɛ sisan. Ne yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ examen sera dɛ, j'espère que leçon bɛ ka ta. Oui. An bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲina ta nɔgɔya. Amina. Bagi o, défaut o, Ala ka bɛɛ lajɛlen ye. Amina yɛrɛ. Ala kana kɛ sanu ta ɲɔgɔn ye dɛ. Amina. Ala sɔnna sanu mɔgɔw kasira dɛ. Nka ɲina ta ni Ala sɔnna ma a bɛ diya. Asi, tɛ musa de yan.
Sare ko. Ai foli kɛ. Wa o ka ca mɔgɔw ma ka n'u bɛ bilen kula koyi. O ma min dun. Musa. Musa. Ni min kila ba ɲini fɛ ka yafa ma. Ni ye ne y'i bɔ k'i bin kunu. A kun tɛ ko ne fanga bɛ se la o. Nka dusu de ye ne bila la. N b'a ɲini fɛ ka yafa ma. Asi, ni buna hadamaden ko kɛ ne la yɔrɔ min na, ne bɛ se ka n yɛrɛ la ɲin'a kɔ san caman. Nka san caman tɛmɛnen kɔfɛ, ni ne hakili jiginn'a la, ne bɛ n ta sa. Musa. Musa. Buna hadamaden b'i sigi a jeunes fila kan ka yafa deli fɛ. A tigi bɛ bonya de kɔ. Wa a tɛ jɔni jalaki ɲini na dɛ. N b'a ɲini fɛ balimaya min b'i ni ne cɛ. Sinji min b'i ni ne cɛ. I k'a kɛ o kama. I ka yafa ma. Musa. N bɛ segin k'i deli tuguni. I ka papa dɔ i fa ye. I k'a bonya. Sabula. N'i ye min kɛ bi. Musa sini de bɛ sɛbɛn la. Musa. Musa. Asi. Bɛɛ n'a ka balimaya kɛcogoya de don. Balimaya bɛ i n'a fɔ kuma. Kuma ka gɛlɛn cogo min, o bɛ balimaya yɛrɛ gɛlɛya ko fɔ. I bɛ ɲininkali kɛ ko karisa i fa bɛ yen nka karisa i ba cɛ bɛ yen wa? Kuma in bɛɛ lajɛlen bɛ laɲini kelen de fɔ. Wa fɔcogoyaw de tɛ kelen ye. Balimaya mana bonya cogo o cogo, i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ sɔrɔ a ka balimaya kɔnɔ. Aw bɛɛ ye joli kelen ye, mɔgɔ tɛ hakilina kelen ye. A b'a wele, a b'aw gɛrɛ aw yɛrɛ la, k'a nɛgɛn. Ka hakilina ɲini k'a dɔn, k'a bɔ juguman in sira kan ka se k'a bila ni ɲuman sira ye. Ne ko, Ajaratu, i bɛ se ka n kulokɔrɔla di an ka lafiya de wa? I bɛ se k'a to n ka du ka suma dɔɔni wa? Don o don tile jugu a kasi mɔgɔ kunna bi. N ye mun kelen de k'i la? N y'i nɛni wa? Walima n y'i bugɔ de? N ye kuma jugu de f'i ma? E tɛ se k'a to mɔgɔ kulokɔrɔla ka lafiya dɔɔni wa? Ajaratu, i ɲɛ b'a la dɛ. Tu dépasses les bornes, i y'a faamu wa? I bɛ k'a tɛmɛ a dan kan dɛ. N'a tɛmɛna nin kan, i b'i ka minɛnw ta i bɛ bɔ ne fɛ yen. N'a sɔrɔ cɛlasigi de nege t'i la, i b'i ka minɛnw ta ka bɔ yan. Ça c'est quoi ça? Ne mun tɛ de juguya ko ye? E don o don sɔɔni kasi, sɔɔni kasi. N'i yɛrɛ bɛ tɔ to du la. Papa, i bɛ ka fɛn o fɛn kɛ ne na, masa ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na. Ne tɛ n'i daga, ayi. Ka d'a kan, danga haramuyalen don furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ. Nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ko danga nin bɛ n dusukun na. I bɛ ka fɛn o fɛn kɛ ne na, n ma fin k'i la, n ma jɛ k'i la, i ko fɛn o fɛn n y'a bɛɛ t'i ta la. Nka i kana bila i kunna ko nin hakɛ bɛɛ bɛ lahara kɔnɔ. I b'a bɛɛ y'i ɲɛna diɲɛ nin kɔnɔ kelen kelen. Danga tɛ wa? Problème t'a la, ne t'e jaabi yɛrɛ.
ne balimamuso de ye. N'i y'a ye tuma caman ne mana kɛlɛ ne fɔlɔ ka yafa deli fɛ a n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na. Balimakɛ tɛ kɛ foyi n'a balimamuso tɛ. Balimamuso ɲɛji o bɛ sira jugu de dayɛlɛ balimakɛ ɲɛ. Nka n bɛ ka kuma f'i ɲɛna n b'a fɛ k'i hakili dayɛlɛ k'an lamɛn ka ɲɛ. Ne tɛ k'i juguya ne tɛ k'i kɔnɔya. Nka n b'a fɛ k'i yɛrɛ musoya de kɔnɔna la n b'a fɛ k'i yɛrɛ danbetigiya de kɔnɔna la mamu. Ne tɛ k'i kɛlɛ o n'i kɛlɛ ko min kɛra. I tɛ bɔ ne dala de Umaru. E bɛ ne ni danbetigiya dɔ de cɛ wa? ou bien e bɛ ne ni hɔrɔnya de cɛ? I tɛ ne ni ladiriya cɛ i tulo b'a la i ka mana kan fɔ i b'a kun tɛmɛ k'a bɔ ne kan. Mam, ne ni Lozi ninnu ye diɲɛ kɛ ka tɛmɛ u bɛ sɔn mun ma u tɛ sɔn mun ma ne Umaru de b'a dɔn. Zun de don don o don u b'a la ka danga dangatɔw de don dangatɔ n'a nɔfɛmɔgɔ tɛ foyi ni dangatɔw tɛ. Umaru i ka mana kan fɔ i b'a kun tɛmɛ i b'a bɔ ne kan i tulo b'a la. Clochard n bɛ kuma kelen f'i ye n'i ko k'i ɲɛ tɛ da Lozi kan n b'i haramuya k'i bɔ n ka diɲɛlatigɛ la. Lozi ka di ne ye ka tɛmɛ i kan. I tulo da yɛlɛ k'a lamɛn Lozi ka di ne ye nin ye hali n'i ye muru di ne ma bi ko n k'a turu e la i ka sa walasa ne ni Lozi ka ko in bɛ kɛ n bɛɛ kɛlen don k'a kɛ n b'i ye ɲɛ la nin ko bɛɛ ka kan ye. I ye n tɔgɔ wa i b'i ni da kan kɛlɛ ye mun de tiɲɛ ye. Ne jɛɲɛ ko e ko k'e ɲɛ de da o kan ko Umaru n'i ko k'i tɛ fɛ k'o ye bilahi n préféré don k'i faga tɔ bɛ k'i bɔ e ɲɛ tɛ da Lozi kan. E ko k'e ni ne ka ɲa balimaya la ne bɛ min fɛ k'e tɛ k'o fɛ ko ne ka k'e fɛ fo saya n tɛ k'i fɛ n'i ye muru sɔrɔ n b'a don i kɔrɔ hali ne ye saga bi a ka di ne ye a sigilen lajɛ k'e ɲɛ tɛ da Lozi kan ne ni Lozi ye ne ni de ni kana da kasi ma i ɲɛ bɔ. Musa! Musa! Musa ni asi. Awele kana. Ah, mais voilà. E bila kuru comme i bɛlɛ tigɛ fa sisan e bɛ ne yɛrɛ de dɔgɔya. Han Musa, ne e ba bɛ ɲɔgɔn na e bɛ da don la pourquoi? Fo ka tila ka ne buruja. C'est très simple. Ne ye fɛn kelen dɔrɔn de faamuya e ka ko la. E ni ne tɛ tuguni. Ni minɛ. Ni ka ni minɛ. Ka ni minɛ ka mun kɛ ni convocation ni. I bɛ t'i bu kɛ palan na. Ni minɛ. Convocation ko ye ni ɲɔgɔn cɛ papa. Ko in sera o yɔrɔ ma. A sera o yɔrɔ ma. A se e ma ne dɔgɔya. A sera o yɔrɔ ma. E ma ne dɔgɔya. E ti taga minɛ. A minɛ. Yafa ma Ala kama. Ni k'a minɛ Musa. Papa, ɲɛnamaya sabali kɔnɔna na o bɛ bɔ faw de yɔrɔ nka ni fa min banna o ma den minnu bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na olu bɛ sabali filɛ jɔnmaya de ko o ko mana k'u la u b'a filɛ jɔnmaya de e de ye dutigi ye e de ye dutigi ye ko mana gɛlɛya e ma cogo o cogo e ma n'i ka ko ta ka taa se fanga la Musa ye den de n'a gɛlɛyara e de bɛ se k'a lasigi ka kuma fɛ ne bɛ min f'i ye i k'a kɛ Ala ni kira kama i bɛnbaw n'i mɔkɛw ye lamɔ min d'i ma i k'o lamɔ kelen don Musa la fanga ta solution ye koyi e ni e taara ne ni ye fanga la sisan papa mun de bɛna fɔ ko dutigi bolila ka dutigiya kɔrɔ papa ne t'a fɛ o ka kɛ e ta ye. Ni e kun tɛ asi ni mɔgɔ den tun bɛ taa bugɛ palan na e tɛ ka bɔ kɔnɔ bilakoro
Papa. Papa. Sɔgɔmada na mun tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ? N'a ɲini fɛ. Yafa ko tɛ wa? N tɛ yafa bi, n tɛ yafa sini. Ajaratu, e ye ne malo. I ye n kuma suru. Ni n ko ko i m'ale tɔɲɔ n ka ɲɛnamaya la, walayi bilayi n ye nkalon tigɛ. Ne mun de k'i la? I y'a yira ne la k'a fɔ ko se b'i ye, ko fɛn b'i bolo ka tɛmɛ ne kan. E taara ne tɔgɔ tiɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ. I taara ne tɔgɔ tiɲɛ fan bɛɛ fɛ. I y'a fɔ aw ka duw kɔnɔ k'e de bɛ ne balo. K'a fɔ ne ka duw kɔnɔ k'e de bɛ ne balo. Ne ka duden si tɛ ne bonya tuguni. Ne bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ bi, mɔgɔw b'u kun kɔrɔta ka ne filɛ. Hali n tɛ se k'an kun bɔ da la ni mɔgɔw m'a fɔ ko muso ni cɛ tɛ nin ya. Ajaratu, ni ne ko k'e ma ne tɔɲɔ ɲɛnamaya kɔnɔ, ni n ko k'i ma tɔɲɔ ɲɛnamaya kɔnɔ, walayi bilayi n ye nkalon tigɛ. Mais ne filɛ yɔrɔ min na bi, Ajaratu, ni ne y'a fɔ n e kanu bɛ ne dusukun na tuguni, bilahi ala n ye nkalon tigɛ. Wa i bɛ denko kuma min na, ne ma dala ni ne yɛrɛ y'a fɔ a ye tuguni. Ajaratu, e ye sunkuruba de ye, bɛɛ b'a ta fɔ i ma yan. Sigida la n'a dogolen don i la, ne t'a dogo i la dɛ, ne b'a f'i ɲɛna de. T'a f'i ma papa yɛrɛ tuguni. Nin y'o bannen ye. Tɔnɔba! I ko ne de ye sunkuruba ye. Ko ne den t'i den ye. Yarabi Ala. N b'a ɲini Ala fɛ. Ala kana den don i bɔgɔ la. Ala k'i ta tiɲɛ, k'i kɔ tiɲɛ, k'i ɲɛ tiɲɛ. Fo ne y'a sɔrɔ i ma n tɔɲɔ. I bɔtɔla mobili ba k'i faga. Ala k'i kɛ faden sago ye. Ala kana hɛrɛ k'i kɔ ye, kana k'i ɲɛ ye. Yarabi Ala, i ka baara mun tiɲɛnen don, Ala ka dɔ fara a kan. Ala ka n'i kɛ waritigi ye. I bɔsɔn 7 si kana kɛ waritigi ye. N y'a ɲini Ala fɛ. Fo ne y'a sɔrɔ furumuso de tɔɲɔlen ɲɛji tɛ ka bɔ bi. N b'a ɲini Ala fɛ Chape. Ala ka n'e ɲɛ da hɛrɛ kan nin so nin kɔnɔ. I b'a fɔ k'i ta tɛ den kɛ. Sɔgɔla e ka minɛnw bɛ wuli de. A bɛ wuli yan. Ajaratu, ne. E bɛ ka nin fɔ ne de ma. Ne kɛra den ye k'i jɔ. N'a y'a sɔrɔ e de ye Ala ye, e b'o fɔ ne ɲɛna. Ne. Ajaratu, e ye nin fɔ ne de ma. Mais dimi, i ye dimi dɔ cɛ min na, e ka na ne ka du kɔnɔ tuguni n'e kɛra muso ye. Ne kɛra muso ye, n'a y'a sɔrɔ ne de ye Chape ye walima ne de ye mɔgɔ min ye dɛ, ne b'o yira e la bi. Ami, jateminɛ na, n yɛrɛ ka jateminɛ na, komi n y'a ye sisan bonya tɛ kow la, bonya tɛ e ni ne ka furu la, i ka minɛnw ta, i ka taa feere. E ko jumɛn? N'i k'i i ka minɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, i ka bɔ n fɛ yen. Alhamdulilayi rabil alamin, barika Ala ye. Komi e tɛ ne bonya. Sanuwa, ne tun bɛ nin dɔ in de kɔ. E ka minɛnw ta. A furu yɛrɛ nege tɛ ne la. Ne tɔɔrɔ la. N tɔɔrɔ la wayi. N tɔɔrɔ la. E ka taa. Ne t'a kɛ. Awɔ. E ye ne bɔ so mun kɔnɔ, e b'o dɔn. Mama, a kɛra di? Awɔ, i fa miiribali de don. A tɛ miiri kɔnɔ wo kelen. Walayi ne fa tun bɛ miiri. An ye sɛgɛn ni ɲani min kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ. Bi ko ne kan ka minɛn cɛ ka taga. Ne bɛ taa kɛ. A b'a hakili la ko ne bɛna a deli. Walayi bilayi diɲɛ bɛ wuli t'a deli. Ne Ami ne t'a deli. Ne bɛ ɲani cɛbakɔrɔ nɔfɛ yan fo ka diɲɛ ban. Tagayɔrɔ bɛ ne la o. Tagayɔrɔ bɛ ne la parce que a ye ne bɔ du min kɔnɔ a b'a dɔn. A b'a dɔn n tɛ fantanden ye dɛ. Ale de ye cogontanden. Ne bɛ taa sisan. E bɔ yen mama. Ko caman ka di banabaatɔ ye k'a kɛ. Nka bana de b'a bali a kɛli la. Fɛn caman bɛ fɔ den ma sigida la. Kare kɔnɔnaw la. Balimaw fɛ. Hali teriw yɛrɛ fɛ. A bɛɛ lajɛlen sababu bɛ bɔ mansa de la.
fɛn ɲuman caman bɛ yen n'o ye garizigɛ ka ɲɛsin masa ma nka masa caman b'i ban o de la fo garizigɛ kunnango mama ne ma sabali e ta bɛ ka k'o de ye wa i ka o garizigɛ kunnangoya o bɛna kɛ sababu ye ka jigin i denw fana na n'o ye anw ye ni e ni Puma ma se ka ɲɔgɔn faamu f'a b'a fɔ ko k'o kɛ furusa de ye mama o tɛ kɛ ne Asi balolen ɲɛna diɲɛ kɔnɔ i tɛ bɔ ni ye sira kan ka sira fɛ mama ni e ye furu sa ka bɔ papa kun mun de bɛna fɔ anw ma a bɛna fɔ anw ma de ko muso furu salen denw wa bolo de bɛna tila ka ɲɛsin anw ma ko muso min y'a furu sa ka bɔ a cɛ kun a denmuso filɛ nin ye a sira cɛla taga ye wa a bɛna denw de sɔrɔ n'o ye muso in mɔdenw ye nka a ba furu falen ye mama o tɛ kɛ ne balolen ɲɛna yan nɔ Asi i ka dangadenya kuma kun bɔ ne kan i ka muru in bila ka b'i bolo i tulo bɛ n ka kuma la n bɛ don i kɔnɔ dɛ e fa ye tɔɔrɔ min kɛ la ni ɲanimi sirila e b'o ye wa i yɛrɛ faga kɛ n'i yɛrɛ faga e tɔgɔ ko yɛrɛ faga su i y'a mɛn kɛ i yɛrɛ faga i yɛrɛ faga kuma caman t'a bila sa a k'a yɛrɛ faga mun na a b'a yɛrɛ faga mun na papa ni e ni mama ma se ka ɲɔgɔn faamu fo don o don kuma caman ka tila k'a fɔ k'a b'o kɛ furusa de o tɛ kɛ ne Asi balolen ɲɛna yan nɔ Asi ka nin yɛrɛ faga sa i ka nin yɛrɛ faga sa Asi wa ne ni tɛ taa ayi an bɛ bɛn a tɛ taa a tɛ taa sa wuli Nggak, kan menurut Aisyah. Kan ini ada apa? Kan ini ada apa? Kan ini. Zan, jɛɲɔgɔnya tɛ taa jateminɛ kɔ. Ni n ka jateminɛ boli mɔgɔw kan. Ni kɔnɔna jɛlenya ye mɔgɔ minnu yɛrɛ tɛ ne ka mɔgɔ kuma tɛ mɔgɔ min ye ne fɛ mɔgɔ ye wa ni n ka jateminɛ boli mɔgɔ min kan bi o ye Seydou n'i tun y'a fɔ ne ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ ne can ne tun bɛ taa o la nka ni diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ tun y'a fɔ ne ko Seydou bɛ kariya ka ne can fa tun b'a fɔ k'i ye fatɔ Seydou ma fɛ ka mun de fɔ Zan, ne bɛ ko yira Seydou la ɲina a b'a to ɲɛnamaya kɔnɔ alikiyama de a bɛna dɔn ka fɔ ko janfa de ye kojugu bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ ye ko wa janfa ka jugu n'i y'a kɛ mɔgɔ ye Lozi an ni ko bɛɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ waati dɔ la jɛɲɔgɔnya la mɔgɔ nata bɛ dayɛlɛ e min y'an bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ ye e kan k'o faamuya ni hakili ye e man k'o faamuya ni dusu ye kuma dɔw la mɔgɔ bɛ nata n'an filila o ye kodɔnbaliya ye n'an natara o ye kunfinya ye Zan bɔnna la Seydou ne ma k'i kana se a fɔlɔ ko Lozi bɛna kuma Lozi ne tɛna n yɛrɛ ladiya ko foyi la tuguni nka f'i k'a dɔn ne ka hakɛ min b'i fɛ 3 millions ko kuma yɛrɛ t'o la hali n'a sɔrɔ an ka affaire baw kɛ ka tɛmɛ ka sɔrɔ wariko tɛ nka kalanden karamɔgɔntan o ka kalandenya tɛ dafa abada n kuma sigina ye k'a fɔ k'i bɛ sɔn k'an fagaliko kuma f'i da la tan mɛ f'i k'a dɔn an bɛɛ delila k'an nata dayɛlɛ ka tɛmɛ nin ko in kɔnɔna la n b'a ɲini fɛ i ka yafa ma n bɛ layiru ta ye n bɛ affaire baw ɲini k'a d'i ma minnu ka bon ni 3 millions ye nka an ka nin jɛɲɔgɔnya in na n bɛ n dalakan d'i ma n tɛ n nata dayɛlɛ abada ni n ye n nata dayɛlɛ don o don ala ka n ni minɛ Seydou n'o kana taga an taa Lozi nɔfɛ
te fɛ k'an da don i da la yɛrɛ mɛ a tɛ ɲa fɔ n ka kuma ko dɔw kan e datugu dayɛlɛ balimaya balimaya e bɛ balimaya dɔn wa balimaya ye fɛn min ye e b'a dɔn an filɛ so kɔnɔ yan nin y'a kalo joli ye ji ne kuran ne de b'a sara hali suro an sira dibi de la fo ka dugu jɛ sɔgɔmari na de ne ye kuran ta i y'a ta e bɛna mun balimaya ko kuma fɔ ne ɲɛna Umaru ne bɛ lajɛ ni ɲɛ tɛ s'a dan na n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna k'i tulo dayɛlɛ ka lamɛn ji sara n ka kuran sara ou bien n ka kuran sara i ka ji sara du in kɔnɔ yan an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la i mɔgɔ ne mɔgɔ kana tuna n kana tu i la an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira foyi la du kɔnɔ i b'i fa fɛ yen cogo min na n yɛrɛ bɛ n fa baara ten donc tɛmɛ ne la i tulo bɛ n ka kuma la Umaru e ma ne don halisa mɛ n'an bɛ tagale nin du in kɔnɔ an bɛ se ni min ni bɔ ne kan ka fara ne la ni min den bɔ ne mamu kan ka fara ne la i hakili tɛ ko ko la a bɛɛ bɛ bɔ a la i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ i ka kuma in a si ma tɛmɛ n tulo kan an ye kuma min kɛ sɔgɔmada in na i hakili to i ka fɔtaw la dɛ wa ne yɛrɛ mamu hakili bɛ n ka fɔta bɛɛ lajɛlen na kelen kelen hali sɔgɔma kan'an fo kan'an fo wa n'i ye fo fana n t'i laminɛ n t'i dɔn bi n t'i dɔn sini i tɛ n dɔn i tɛ n bɔ yɔrɔ dɔn mɛ jiko in i b'a to i hakili la kuranko in fana a to i hakili la i ta sara saracogo la n k'an ta sara saracogo la n tɛ dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna n b'o f'i ɲɛna Mam. Sɔgɔmaden na i ye n bugɔ wa tuma caman i bɛ nin kɛwale ninnu ta k'an sɛgɛrɛ n tɛ foyi f'i ɲɛna fɛn min b'i hakili la du tilaniko in n'o de b'i hakili la o tɛ kɛ yan ji tun bɛ sara cogo min na a bɛ sara ten kuran tun bɛ sara cogo min na a bɛ sara ten n'i ko k'i t'o kɛ f'i n'i taara ka bɔ yan e hakili la ko ne tɛ kɛbaga wɛrɛ t'a la n'i ta kɛ a to yen taa n'i ta kɛ kɛbaga wɛrɛ t'a la kɛbaga wɛrɛ b'a la nafa dɔ de b'e la i bɔ n da la nafa de b'e la i bɔ n da la n'i y'a ye i bɛ malo kɛ daga la k'i b'a tobi n ko b'a sɔrɔ wari de b'i bolo i taara n'a san sugu la ka na n'a kɛ malo in na pour que a ka se ka mɔgɔ lankolon nafantankɔrɔ bilalen barika banni ne bɛ n da don i da la i ɲɔgɔnnaw bɛɛ bɛ cɛlasigi la f'i kelen mɔgɔ tɔɔrɔla Seru Namza an ɲɔgɔn bɔlɔn de kɔnɔ an si tɛ siga so yɔrɔ dɔn danna t'o diɲɛ la an bɛɛ dun bɛ si so kelen kɔnɔ wɔrɔ ko dɔ b'an bɛɛ kɔnɔ ko bɛ n kɔnɔ n terikɛw ni mɔgɔ tɛ filɛ dɛ n b'a fɛ ka gindo dɔ kalifa i la i bɛ jɛ min daminɛ dɔn n'i t'a laban dɔn a kan k'i janto i yɛrɛ la i ka mutaw mu ni ka kotaw ko n m'a fɔ k'o b'i kisi dɛ nka o b'i farikolo kɔlɔsi Zan namu i ya kuma ye tan ye a buna hadamaden i b'i boli ka taa fɛn dɔ ta nka i b'i tila k'i dɛn ka t'o fɛn bila a nɔ la kunsigi bɛ n kun guloki bɛ na kulusi bɛ na ani n ye cɛ ye olu ka jan ɲɔgɔn na dɛ cɛ dogolen o de ye cɛ ye nka maaw de ma nin kuma in faamuya nka maa tɛ kɛ cɛ ye gansan cɛya labɛnw tɛ sɔrɔ ni muɲu ani sabali tɛ a b'o cogo la n'i ye nɛgɛ ta a ko gangalanw n'i ye nɛgɛ bila a ko gangalanw
wa maajugu tɛ kɛ foyi ye ni maajugu tɛ. Papa. Ini kile. Papa ini kile. Musa. Mina kuma min f'i ɲɛna den masaya la kana n'i dabila ne dara tuguni n t'a f'i ka kuma n fɛ fo ka taa diɲɛ kɛ min ye n ka kuma faamu. Asi e yɛrɛ ko ni ɲɛ bɛ nin na den bɛ se ka kuma fa fɛ cogo di o b'a fɔ k'an kana na kuma bilen e s'o ye ko ɲɛnɛma ye ne ye min kile i bɛ yafa ne ma de depuis e nana ne tɛ yafa deli la. Ne ye n ta fɔ ka ban komi e de ta ye ne ka du ye e bɛ ne dɔgɔya i ba kama n ma ɲinɛ koyi kana na i dabila n da la tuguni i ka kuma faamu wa kana na kuma n fɛ Musa kana na kuma n fɛ tuguni fo ka taa n sa kana na kuma n fɛ wa ne t'i dɔn den tuguni i ka kuma faamu wa kɛlɛ o kɛlɛ bɛ ne n'i ba ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen ye nɔ ye e Musa e nɔ de don. Mun de bɛ yan? Mun kɛra? Musa, ne ye bila ci min na ne ka ci ɲɛnabɔra yan. Ne tun bɛna taga i ka ci la nka ni papa de bɛ kuma la fɔlɔ. Ko mun de kɛra? Komi ne yɛrɛ bɛ k'a fɔ a tɛ ka kuma yɛrɛ. N'a tɛ ka kuma fɔ o ye kojugu ye yan. O fɔlɔla i la de ya walima a bɛ laban i la. Diɲɛ fɛn o fɛn hey n bɛ min f'i ye diɲɛ fɛn o fɛn n'i y'a ye kana min kɛ o k'a fɔlɔla i la dɛ wa a tɛ laban i la yɛrɛ. Taa ne ka ci la. Ne ma kuma fɛ o tɛ kuma ye. Taa n ka ci la. Papa. I dun tɛ taa gɛrɛ ne ka t'i hakili lafiya yen nɔ. O ka fisa ne ni kuma caman ye dɛ. Han? N y'a faamu Asi. Asi. A ka taa yɛrɛ lafiya gɛrɛ na. Saka tɔɔrɔlen mun don? Ne yɛrɛ dabali banna Asi ni kuma la. Ayi Asi ne de ye mɔgɔ tɔɔrɔla o tɛ yan. Mɔgɔ tɔɔrɔla in dun de ye wolo dɛ. Fo ka su ko ka dugu jɛ wa i tɛ ba wɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ ka ne Ami bɔ dɛ. E fa ko tɛ yan. E ma ko ka taa yɛrɛ lafiya. Alhamdulillah taara ka ban sa o. E ne b'a ɲɛnabɔ yan sa. Komi e fa taara e ne b'a ɲɛnabɔ yan. Dangaden danga safunɛ kun. Wala Musa ne nimisara Asi wololi la dɛ. Ne yɛrɛ dabali. Ni Ala tun bɛ mɔgɔ ɲininka ne tun b'a fɔ Ala tun ka Asi ni minɛ ka bɔ ne bolo. Ne ni ka lafiya n ka so kɔnɔna na. Ayi mama n'i t'a sigi ka ko fɛ i b'a fɔ ka fu Asi dangaden b'a ye. Kɛlɛ o kɛlɛ bɛ du in kɔnɔ ka kɛlɛ tɔ lajuguya wala ni nafigiden sen b'a la. Dabali banna la. K'ale fa ka su tigɛ ne ka nafigiden sen don dɛ. Dangaden bɔ fu safu woloko jugu. An ka taa ne ka ci la dɛ. Taa ni bila dɛ. An ka taa moto ta. Moto la in ta dɛ. Rusi in i y'a mɛn yan. O tɛ i bɛ taa n bila o la. Dangaden wolokun tɛ o. Wala ye mɔgɔ tɔɔrɔla de.